Radio ye Nura fɛn min ye 94 tomi murumuru 5 Abu lasili an b'o kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wulela la wele sira 76 33 43 03 tu es prêt an tɛ taa an tɛ fara kadi bɔ la Ablaye Musa Sidibe Abu an bɛ foli ko lasa ma nin waati na Fakala ale bɛ fɔ Sofara o mara kɔnɔ Ablaye Musa Sidibe a ka foli bi yan Sisoko Fatamba Abu Sisoko Fatamba a ka foli bi yan Bintu Keita Saka Keita ani ka taa fara mun ye Bintu Sila Fransi la Orange a ka foli bɛ kuma so kɔnɔ Abu Nouvelle Horizon ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale mun ye sɛbɛnni kɛ ba a tɔgɔ de Demba Konte Abu Demba Kumara Demba y'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana faama n'o bɛ tali kɛ colonel Hashim Koyita la Abu i bɛ n'a ye k'a fɔ ko kunu n'o bɛnna janvier kalo tile 31 ma ani mun ye Union africaine maaw ka nin cɛ belebele n'o de bɛ tali kɛ président de la commission de l'Union africaine Abu Musa Faki Mahamati a siga t'a la a n'an ka jamana faama colonel Hashim Koyita Abu u ye ɲɔgɔn ye kunu Abu ko kolon ko a wasara kosɛbɛ o sababu kɛ mun ye Union africaine maaw ka nin ciden n'o de bɛ tali kɛ Musa Faki Mahamati la Abu a kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ o sababu kɛ a y'a ye k'a fɔ ko mun ye an ka transition marabagaw Abu safinɛ jira k'u ye ɲɛtaa caman u ye o de kɛ ka ɲɛsin mun ye transition baaraw ma Abu o kɛra sababu ye k'ale nimisi k'a wasa kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛ n'a ye k'a fɔ nin cɛ kofɔlen n'o de bɛ Musa Faki Mahamati kofɔ Abu a bɛ tile 3 taama na an ka jamana kɔnɔ kabi dimanche don n'o bɛnna janvier kalo tile 29 ma san 2023 i bɛ n'a ye k'a fɔ ko mun ye président de la commission de l'Union africaine Musa Faki Mahamata Abu a tun bɛ taama na an ka jamana in kɔnɔ a n'an ka jamana disiba caman u ye ɲɔgɔn ye ambassadeur caman u ye ɲɔgɔn ye nka Abu kunu a ka ɲɔgɔn ye kɔni ko a kun cɛra an ka jamana faama la colonel Hashim Koyita a n'o sigira u baro la sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛ n'a ye k'a fɔ ko nin cɛ kofɔlen a nakun tɛ dɔwɛrɛ koyi Abu a nakun de ye ka na ko jateminɛ k'a tɛntɛn k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ transition yɛrɛ a taabolo bɛ cogo min na maa minnu bɛ ka transition mara bi an bɛ don min na ko bi Abu a n'u bɛ se ka sigi ka baro kɛ walasa mun ye jamana in transition bɛ se ka kɛ lafiya o kɔnɔna la cogo min na sɛbɛnnikɛla ko kabi dimanche don n'o bɛnna janvier kalo tile 29 ma Abu i bɛ n'a ye k'a fɔ ko nin cɛ kofɔlen Musa Faki Mahamata Abu ani maa caman ye ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko ani ambassadeur ye ɲɔgɔn ye jamana minnu bɛ n'olu ka lasigidenw bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan Abu a n'olu caman u sigira u baro la o bɔlen kɔfɛ ministre mun bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen anw ni jamana wɛrɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma n'o de bɛ tali kɛ Ablaye Diop la Abu a n'Ablaye Diop sigira u baro la Abu bɔlen kɔfɛ dangɔrɔba in a n'an ka premier ministre docteur Sogɛl Kokala Mayiga Abu a n'o fana sigira u baro la a ka ja fo ka taa bila mun ye Segukaw ka Maliki Jaw la n'ale ko fɔra a tɛ conseil national de transition colonel Maliki Jaw Abu safinɛ jira belebele ye Musa Faki Mahamati ani nin bɛɛ lajɛlen sigira u baro la nka kunu Abu safinɛ jira n'o bɛnna janvier kalo tile 31 ma cɛ kofɔlen ye ko a ka taama kɔni ko a kun cɛra jamana faama na ani jamana faama sigira k'u baro la kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko waati mun na ni cɛ kofɔlen n'o de bɛ Union africaine u ka commission ni président ko fɔ Mahamate Faki Musa Abu safinɛ jira ani jamana faama ka ɲɔgɔn ye bɔlen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi nin y'ale siɲɛ 3nan de ye a bɛ na an ka jamana o kɔnɔna la a nakun tɛ dɔwɛrɛ ka na transition taabolo k'a jateminɛ k'a lajɛ o sababu kɛ k'a bɛ don min na transition kɔni ko a sigira sen kan Abu safinɛ jira ale ye nako 3 fɛn fɛn kɛ Abu a bɛɛ kun ye ka transition ka a dɛmɛ Abu an bɛ se ka bɔ lafiya o kɔnɔna la cogo min na nin cɛ kofɔlen Abu safinɛ jira ani jamana faama ka kɔrɔfɔw tɛmɛnen kɔfɛ a y'a da kunnafoni dilaw tulo kan k'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi jakulu mun bɛ n'an ka ma communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO o tɛ wa Abu ani ka taa fara mun ye organisation des nations unies n'an ka ma ko ONU ani ka taa fara mun ye Nigeria Ghana Abu ani Union africaine i bɛna ye k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na olu ye jɛgɛjakulu dɔ sigi sen kan an ka jamana in kɔnɔ jɛgɛjakulu min n'an ka ma comité local de suivi de la transition olu bɛ transition baara ni ka a jateminɛ Abu k'ale nakun ni kun ye ka na o ko in k'a jateminɛ k'a lajɛ fɛɛrɛ ni dabali jumɛn bɛ se ka sigi sen kan manjɛ o bɛ fan jumɛn la sɛbɛnnikɛla ko a ko Musa Faki Mahamata a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi Abu ko kolon ko a wasara o sababu kɛ ani jamana faama ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ ani nin cɛba fɛn fɛn n'an y'u tɔgɔ k'a sɛlɛ ani ninnu bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ a dangalenya don k'a fɔ ko baara ko o kɛra koyi maa minnu n'u bɛ ka transition mara an bɛ don min na ko bi Abu safinɛ jira k'u ye baara belebele k'u ye o kɛ koyi wa mun ye Union africaine ye ko Union africaine ka dɛmɛ ko a bɛ ta ka transition marabagaw ni k'u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko hakili lajiginna ni hakili b'a la mun ye
juin 2021 o kɔnɔ la mun ye Union africaine ale de an ka jamana Mali ba ka asebkɔrɔ gulo o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ mun ye Assimi Goïta ninnu ye fanga jarasulu min kɛ ka bɔ baadaw bolo a donni kama mun ye Union africaine ya yira k'a fɔ abu walasa mun ye jamana ye an gulonen bɛ se ka bɔ olu bolo ko fɔ mun ye sɔrɔsiw ka segin kasɛrɛni o kɔnɔna o la abu ga sɔrɔsiw u ma segin kasɛrɛni kɔnɔna la abu an u n'a ta bɛɛ bɛ na ye k'a fɔ ko ɲangili ŋɔni abu Safinɛ Jara a bɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko a ko nin cɛba mun nalen filɛ an ka jamana kɔnɔ n'o de bɛ Musa Faki Mahamati kofɔ abu a nana jigisigi kuma mun sɔrɔ yan a nana ye k'a fɔ ko baara belebele minnu kɛra transition marabagaw fɛ abu ko siga t'a la ko don nataw la an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko mun ye jamana ye ko Union africaine a kɛlen bɛ ka sanction mun ta ni ka jamana in k'a sɛgɛrɛ don nataw la ko sanction e ko a tɛna wuli wa nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Demba Konte Abu Ibonya Obama Demba Konte ka dɔn k'a fɔ bɛɛ tɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ n'i y'ale bila n b'a sama ka gɛrɛ n na Nouvelle Horizon i ka dɔn k'a fɔ nin ye maa min ka sɛbɛn ye nin ye i ka dɔn k'a fɔ Seydou Konate ale ka sɛbɛn don a ko i ka dɔn k'a fɔ décret min ni jamanakuntigi Assimi Goïta Asso a ye a bɔ k'a bin min ni ka dɔn k'a fɔ a bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ avant projet min ni o baaraw kan ka kɛ tile 15 Baɲango kɔnɔ maa 60 ani kɔ jamanakuntigi ka dɔn k'a fɔ a ye danaya kura ta ka da maa dɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ ni a ɲɛmaa belebeleba o ye Fuseni Samake n y'a dɔn k'a fɔ Fuseni ale de bɛ ko in kalaminɛ ɲɛma min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ jamanakuntigi décret kura min ni a bɔra ka bi tandali e ko a t'a fɛ ka kɛ gɛlɛya ye kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ parti politiques ni ɲɔgɔn cɛ jɔ Maître Gaba International Gaba ko di Gaba nana a ko di a bɛ yan kɛ ni Gaba nana i bɛ jɔ fɔlɔ de dɛ i bɛ jɔ fɔlɔ de Maître Gaba International ni Gaba nana ka n to n ka journal la n ka jɔ i bɛ jɔ ayiwa Gaba an ka taa Gaba n ye n jɔ Gaba i ka foli bi yan an ka taa ayiwa sira di ma bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ ni Gaba ni a ye sira di kuma i ka dɔn k'a fɔ Nouvelle Horizon Seydou Konate a ko jamanakuntigi ka nin décret min ni a bɔra ka bi tandali e ko a kɛ n tɛ sababu ye ka gɛlɛya k'a don parti politiques ni ɲɔgɔn cɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ ko n'i ye parti politique dɔw ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ maa dɔw bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ko olu taar'u ka partiw cɔ a la i ka dɔn k'a fɔ ka u don nin dɔ in kɔnɔ a ka ja ka u don i k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi danaya da maa minnu kan min n'i ka dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko finalisation avant projet de constitution min bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn k'a fɔ 4e république n'o y'i ka dɔn k'a fɔ jamana a jɔko 4nan walima i ka dɔn k'a fɔ a sigiko sen kan min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ a gafeba sariyakisɛ gafeba min ni o bɛ jamana cɔ a la o baaraw boloda ko 4nan i ka dɔn k'a fɔ maa min bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni jamanakuntigi kɛra sababu ka maa minnu dɔmɔ maa dɔw bɛ i ka dɔn k'a fɔ olu bɔmɛ parti dɔw cɔ a la i ka dɔn k'a fɔ u ka parti tɔnden dɔw kɔni bɔmɛ tuguni k'a jira k'a fɔ maa minnu ni u talen filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ olu jɛma kan dɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ kabini i ka dɔn k'a fɔ nin décret in bɔra janvier kalo tile 27 san 2023 la min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ maa minnu ni olu tomana ka se ka avant projet de la constitution ka se ka a baara labanw kɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ an ka référendum ka taa se i ka dɔn k'a fɔ élection tɔw ma olu baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Fasiriba a ko hali ni a y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ maa dɔw kɛmɛ ka wuli ka jɔ k'a sɛbɛ boloda walasa i ka dɔn k'a fɔ nin référendum ka taa se i ka dɔn k'a fɔ élection ma i ka dɔn k'a fɔ hakaja référendum ko min bɛ sen nɔ walima i ka dɔn k'a fɔ avant projet ko min yɛrɛ bɛ sen nɔ ko k'a bɛɛ lajɛlen k'a dabila i ka dɔn k'a fɔ nin avant projet ko min ni a filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ hali n'a a y'a sɔrɔ k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye maa minnu kan bɛ ko k'a dabila n'a bɛ gɛlɛya ta i ka dɔn k'a fɔ k'an marabaaw k'u sɛgɛrɛ nka i ka dɔn fɔ an bɛ waati min na komi sisan politikimɔgɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a gɛlɛya a sɛbɛ don mɛn Fasiriba ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ a ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ professeur Fuseni Samake la i k'a dɔn k'a fɔ délai t'a mɛn ka di a ma n'o ye tile 15 Baɲango ye o de sababu la i ka dɔn k'a fɔ jamanakuntigi Assimi Goïta Asso i ka dɔn k'a fɔ danaya tara ka da maaw kan nka i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na o de i ka dɔn k'a fɔ parti politique dɔw bɛ yen don tɛmɛnenw na k'i ka dɔn k'a fɔ olu caman de bɛ yen minnu ye wuli ka jɔ k'a sɛbɛ boloda a ka ja dɔw yɛrɛ nana ka na fɔ ko min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ avant projet la i ka dɔn k'a fɔ ko nin tɛ a waati ye sabula i ka dɔn k'a fɔ ko n'i ye cɛmancɛrɛ fanga ta k'a lajɛ k'olu ka baara tɛ i ka dɔn k'a fɔ constitution baara ye maa dɔw y'o fɔ ka tɛmɛ parti dɔ bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni min ni o cogoya ko i ka dɔn k'a fɔ CODEM convergence pour le développement du Mali CODEM n y'a dɔn k'a fɔ o ɲɛma o ye Useni Amion Gindo o tɛ Fɔlɔ kuma i ka dɔn k'a fɔ Useni Amion Gindo n y'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ale yɛrɛ ka danaba belebele min bɛ a ka parti cɔ a la n'o cogoya ko i ka dɔn k'a fɔ Amadou Aya i ka dɔn k'a fɔ ko o taara k'o cogo
foko ko ingono mi me telke kado fo Amadou Aya ga talila ai kado fo ko da ma to be munu ni kado fo uniso maja sabule kado fo ulu ya jira ka fo Amadou Aya kado ka fo ulu ka tonedo mai kado fo Amadou Aya donne mi vle akono ulu de yu ko da ngwe na kabi kuma do kuma na manya ka fo ko tonde do yi zera sura akono Amadou Aya kelenga kodo ko mi me telke kado fo ko da na en général ko da mu c'était à la bi ko da mu c'était à la ba sabule kado fo kaba damre ulu ki kado fo umajeni e constitution ko nyi mi me telke kado fo parti woro la kelenga kado fo jere jegul ba mi ni obe wole ko cadre d'échange des partis et de regroupement politique pour le retour à l'ordre constitutionnel nya do ka fo nunu bana jere jegul baye nunu me telke kado fo parti politique chama men ndo ngoro nunu kabi wati dola nunu nyewuli ka jo ka da kan gwara ka ta hada jamani kundigla aka jay kado fo avant projet mi ni abarabe sino abarabe sika sozoro to mina aka jay kado fo constitution barami ni abe sino ka bele jele ka abarabe jele ka buluka nunu nguyo fo wati awuya fo de ali bi ba kan ali bi ba kan utaka olu butaka ayo halbi min ye kado ka fo ni cadre mawye haka ja yere ka fo ko décret kura min ni atara janvier kalo kle muga ani wolofla kado ka fo o cadre kele ma do be munu ni kado ka fo olu yu yere soro akoy ngoro o mai kado ka fo nunu bela jele gulay mi kado ka fo ni atame ka i kado ka fo amara ba ku segre ga mi metalke kado ka fo kidali ka fo na krenge na coordination des mouvements de Lazawad nyado ka fo kabi awati olu fana ya yere ka fo ko useda ko ngono ya kado ka fo ko ngoni amana ta togo ikado ka fo akeme ka kesa obe ka gwela ka do parti politique ni yanje sabla kado ka fo mamunu be do temeno na no lu yere da ku ngadi ko no kusube no ye ka constitution ka bolo ka ko kado ka fo olu do sona bituguni kado ka fo kata do kado ka fo jamane kutigi akani njeguli no ne keme problème ye ikado ka fo uka parti ni yanje parti mi fana be ni obe wole ko yelema Musa Mara premier ministre koro ikado ka fo agwela kele be yeno sabla kado ka fo olu fana ka tonde do keme ku yere soro akono nunu bela jele keme gwela baye parti yere ni yanje ko fatriba ka fola ko parti ko ador da ko lotina chinizenga sabla kado ka fo na manya ka fo ko aw ya fo wati temeno na kado ka fo ko ute constitution kola kado ka fo ma do fana ka kla ka son duguni o parti kele mo olu do ka kla ka ta utoma ka ta do bureau ngono kado ka fo ko abende tawma awo abeta ne koy bele kado ka fo fatrifle anya mi moy kado ka fo nouvelle horizon kono Seydou Konaté ale ka sebedu nouvelle horizon Seydou Konaté abu ambafu o wati kele na munye Mustafa Sadio Franci ame fulla sama abu nebe mbolo mba karika don telela sebe mi bona ye ukamako indépendant sebe munye sebeni kala ye atoko de Ablaye Jara abu jarake akumara ayira ka fami domina kombi abu sigata la dona na tawla eko alman ka keleke chekulu munno be minisima tokola anwa jamana kono seginso utena obara ko obulu dawa eko utena taso lalman jamana abu eko utena seginga tawa sebeni kala ko akoni ya jitemena ka laje abu munya alman koni ushebe koro dimine ndo ambe domina kombi ushebe koro dimine ndo nyashi ukalla kana ba munu be minishima tokola anwa jamana kono abu safna jeda uluka bara munu bugo shele anwa jamana kono le abina fo bara ko ni ko akelente munya almay jamana masagaw sabona koye o sabge abu safna jeda anwa jamana marabago yaira kafo na manya kafo ko muye panguru no be wuli anwa jamana ngono abu siga fo o de kera munye bengan o de kera kaira kafo apanguru no ananga jamana marabago amete ka bara ka kenywafe ngame domna kombi abu almon ko ni kelema ka murti fari ka buluda yaira ka fo ko lubinu ka chedon ku lasigi o masoro dore fe ko luka panguru munu me no kan o luka chedon ku koloshi chedon munu no lube bulu du manala abu kelera ko na la panguru munu lubino wuli sanfe ka o chedon koloshi ko ngo jamana marabako baneno o ka wuli sanfe ko ye fenye abu sabaningala ko mi almon ko ku utna sega jena ayi sabaningala ko akuibe na ka fo ni kibora yira bora mamuno o takono o de ministre munna alebe defense kuna almen ka to kola Boris Pistorius abu alelo ko nyaira ka fo olube na olubati temono na olu yaira ka fo ko olube na to malla fo san 2024 juin 2024 ne kala to ko obara kana wati muna ko olube bo malla abu sabna jera muyi ube fe ko makan ka ayela makoy sabga ko imbe tabulum na fo ko bi berlin ya ira no be alman jamana ko fo ko oluka kalega chemu no be minisma to ko la anwa jamana kono ko be ni ngana kalo dama do bo ibe na ka fo ko muyi anwa jamana maraba ko banin do oluka panguru ko
aka wuli sanfɛ pankuru minnu bɛ ka sababu ye k'olu ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kɛlɛ gosi dugumala la Abu Safinɛ Jara ni k'olu kɔlɔsi ko an ka jamana marabagaw bannen don o ma koyi Abu ye k'o tɛna kɛ sababu ye u ka segin so k'a boloda teliya wa u tun ye juin 2024 min fɔ k'u na o makɔnɔ wa Abu a ɲininkali tun bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye minisima ka bolofara mun bɛ minisima alima minnu bɛ a kɔnɔ an bɛ don min na ko bi Abu a dugulen tɛ maa si la k'a bɛ t'i jɔ maa 1,100 kɔ Abu o aliman kɛlɛkɛ de bi yan an ka jamana kɔnɔ minisima maaw tɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ waati tɛmɛnnu na n'o bɛ san 2022 ko fɔ mun ye alimanw ka parlement n'o b'u ka wasabilen ko fɔ Abu olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛ waati wɛrɛ k'o suma ka di u ka kɛlɛkɛcɛ minnu n'olu bɛ an ka jamana in kɔnɔ koyi k'u bɛ waati wɛrɛ k'o suma ka di u ma a sɛbɛnnikɛla ko Abu o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ u y'a jira k'a fɔ ko lakanabaliya ko a ɲɔɲɔlen tɛ an ka jamana kɔnɔ wa olu na fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka to yan yanni élection kɔni ko a bɛna se ka ban yanni kalata bɛɛ lajɛlen o ka ban sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko waati tɛmɛnnu na wasabilenw ye o bolonɔ k'o bila k'o kɛ ban pewu Abu minisiri mun na ale bɛ alimanw ka défense kunna ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko don na nataw la Abu n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu ka kɛlɛkɛcɛ minnu olu bɛ anw fɛ yan pankuru minnu o b'olu tɔgɔ la n'olu kan k'u ka kɛlɛkɛcɛw k'u kɔlɔsi an ka maaw tɛna sɔn olu ka wuli Abu ko ye fɛn ye k'olu tɛna sigi k'u lajɛ koyi wa k'olu tɛna segin kɔ baaraw k'o boloda wa alimanw ka fɔ la Abu y'a jira k'a fɔ k'a bɛ octobre kalo tile 11 tɛmɛnen san 2000 ani san 22 ko an ka jamana marabaaw kɛlen bɛ ka Guwara kɔni ka a sɛbɛkɔrɔ da k'a jira k'a fɔ ko olu ka kɛlɛkɛ pankuru ninnu Abu k'u tɛ wuli an ka jamana a kabanɔgɔ o sanfɛla la k'o kɛlen bɛ fɛn ye Abu Safinɛ Jara k'olu kamana gan wa ni baara in b'o taabolo la ko olu na se ka baara kɛ mun ye minisima tɔgɔ la an ka jamana o kɔnɔ wa sɛbɛnnikɛla ko a ko an kɔni bɛ don min na ko bi Abu siga t'a la ni hakili b'a la waati tɛmɛnenw na san 2022 yɛrɛ kɔnɔna la mun ye minisima kɔni ye a kun y'a alimanw u kun y'a jira waati tɛmɛnenw na k'u b'u ka kɛlɛkɛcɛw k'u lasegin nka u tilala ka segin kɔ baara k'o boloda k'a jira k'a fɔ ko mun ye 2024 élection mana ban waati min na k'olu bɛna segin kɔ k'o kɛ nka an bɛ don min na ko bi ko in bɛ taabolo min na Abu ko alima u na 2024 k'o makɔnɔ bilen wa k'u tɛna fɛɛrɛ dabali k'o kɛ teliya yɛrɛ kɔnɔna la Abu k'u ka kɛlɛkɛcɛw k'u lasegin wa sɛbɛnnikɛla ko n'o bɛ Abulayi Jara ko fɔ Abu a y'a jira k'a fɔ ko mun ye minisima yɛrɛ kɔnɔna n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ bi Abu mun ye maa caman kɔni olu bɛ ka segin so baaraw k'o boloda Grande-Bretagne l'Égypte Côte d'Ivoire Abu Safinɛ Jara ninnu bɛɛ lajɛlen ye jamanaw ye jamana minnu y'a jira k'a fɔ ko olu b'u ka kɛlɛkɛcɛw k'u lasegin ka taa u ka jamana o kɔnɔna la ko k'o sababu kɛ ko mun ye an ka lakanabaw k'olu ni jɛrɛjɛkulu minnu kɛlen bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ don min na ko bi n'an k'a ma ko Wagner Abu k'olu n'o tɛna se ka jɛ ka baara k'a kɛ sa ɲɔgɔn fɛ nka mun ye alimanw ta alimanw kɔni y'a jira k'a fɔ k'a bɛ octobre kalo tile 11 Abu k'olu ka pankuru foyi ma wuli an ka jamana in kɔnɔna la n'an ka jamana marabagaw k'u jɛnna n'a ye olu ka pankuru in dun de bɛ kɛ sababu ye k'olu ka kɛlɛkɛcɛw n'o bɛ minisima kɔnɔna la n'o bɛ alimanden minnu bɛ kɛlɛ ka dugu ma Abu ko k'olu kɔlɔsi ko ka ko an ka jamana marabagaw bannen d'u ma kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye indépendant ale kɔnɔ Abulayi Jara ale sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la Abulayi Jara ka dɔn k'a fɔ an b'a fɔ ka bɔ indépendant kɔnɔ bete ka dɔn k'a fɔ indépendant n'i y'ale bila min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ l'indicateur du renouveau o ko di de min bɛ tali kɛ indicateur du renouveau kɛ ni ka dɔn k'a fɔ bi araba février kalo tile fɔlɔ san 2023 ka kɛ ni o bɔli ye Sumala Bala Tarawele ale ka sɛbɛnniw k'i ka dɔn k'a fɔ hali bi an ka ji da kununko ta zana kan min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ an balimamuso min bɛ yen n'o cogoya ko i ka dɔn k'a fɔ Aminata Diko min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ ni muso in na i ka dɔn k'a fɔ muso in i yɛrɛ ka fɛ ko muso cɛjugu a ye muso cɛjugu tɛ yen ayiwa o tɛ yen ayiwa an ka tiɲɛ fɔ a cɛmanjugu o bi ta an k'o fɔ a la dɛ an kɔni a cɛmanjugu an ko cɛjuguya in bɔ a la an k'o bɔ a la dɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ société nationale de la société conseil national de la société civile min n'i ka dɔn k'a fɔ o bɛ Mali jɔ a la i ka dɔn k'a fɔ ninnu ko ko u b'u désolidariser sabula i ka dɔn k'a fɔ Aminata Diko nin ye kɔrɔfɔ cɛjugu minnu ta ka anw ka jamana k'a sɛgɛrɛ a ka jan kɔrɔfɔ minnu bɛ kɛ sababu ye ka anw ka armée k'a démoraliser a ka jan kɔrɔfɔ minnu bɛ kɛ sababu ye anw ka armée k'a dɔn k'a fɔ k'a jɔ a k'a can diɲɛ kɔnɔ ani jamana kɔnɔ ka dɔn k'a fɔ nin muso in ye nin baara cɛjugu min ta i ka dɔn k'a fɔ min n'i ka dɔn k'a fɔ a kɛra conseil de sécurité de l'ONU i ka dɔn k'a fɔ olu ka lajɛrɛba min ni a kɛra jɔakun tɛmɛnen in na ni muso in ye kɔrɔfɔ minnu fɔ i ka dɔn k'a fɔ société civile nationale min ni o bɛ anw ka Mali yɛrɛ jɔ a la n'o ye i ka dɔn k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ka société civile ye i ka dɔn k'a fɔ ko u bɔra u ka daden kɔnɔ sabula i ka dɔn k'a fɔ muso min ni o tɔgɔ filɛ nin ye n'o ye i ka dɔn k'a fɔ Aminata Cissé ye Aminata Diko pardon min ye Aminata Diko ye Aminata Diko i ka dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ minnu ni o ye o
au sarada i ka dɔn k'a fɔ conseil national de la sécurité de l'ONU i ka dɔn k'a fɔ Nations Unies o sun na i ka dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ Mali société civile baw yɛrɛ kɔni bɔra sa communiqué belebele k'o bɔ k'o bila tantali sabula i ka dɔn k'a fɔ ko nin ko in bɛ yɔrɔ min na n'olu ma bɔ ka kuma i ka dɔn k'a fɔ ni muso in ka dɔn k'a fɔ a na k'i n'a fɔ olu ni a jɛmakan don sabula i ka dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ kɔrɔfɔ cɛjugu belebele o kuma i ka dɔn k'a fɔ a waati de sera sa olu fana ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ ka u ka kuma fɔ walima ka u ka damakasi fɔ ka yira diɲɛ na min bɛ tali kɛ communauté nationale internationale diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ muso min filɛ nin ye ni a taara nin kɔrɔfɔ cɛjugu ninnu fɔ i ka dɔn k'a fɔ min ni a kɛra Nations Unies sun na i ka dɔn k'a fɔ olu ni a jɛmakan tɛ bi olu ni a jɛmakan tɛ sini sabula i ka dɔn k'a fɔ communiqué in kɔnɔna na maa min ye i ka dɔn k'a fɔ communiqué in yɛrɛ tɔgɔnɔbila o jɔ ko i ka dɔn k'a fɔ Burema Alaye Touré i y'a dɔn k'a fɔ Burema Alaye Touré ale ye Mali société civile nationale i ka dɔn k'a fɔ o ye o ɲɛmaa ye a ko i ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Mali société civile nationale la i ka dɔn k'a fɔ ko u ka baara ma dabɔ foyi kama min bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw an bɛ se ka jamana kɔnɔdenw ka se ka u taabolo dɔn cogo min na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ka dɔn k'a fɔ jamana kanu olu de bɛ olu lagoyi o tuma i ka dɔn k'a fɔ baara min ni a kɛlen filɛ nin ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko baara cɛjugu taara ka société civile nationale yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jɔ a sɛgɛrɛ o tuma i ka dɔn k'a fɔ ko a ka kan olu ka bɔ ka kuma min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ muso in kɛlen filɛ ka waleya cɛjugu min ta ka jamana in k'a sɛgɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ ko a taara kɔrɔfɔ minnu fɔ Nations Unies sun na k'i ka dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ ninnu bi a yɛrɛ dɔrɔn de engagé kɔrɔfɔ ninnu ye a yɛrɛ dɔrɔn de hakilina ye wa kɔrɔfɔ ninnu ye ani a ka société civile ka hakilina ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Mali société civile nationale jɔ a la a ka dɔn k'a fɔ ko kɔrɔfɔ minnu ni u fɔra muso in fɛ ani olu ni a jɛmakan tɛ bi u ni a jɛmakan tɛ sini o tuma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Burema Alaye Touré la a ye nin kɔrɔfɔ in fɔ k'a bi tandali a y'a yira k'a fɔ ko ni ale kɔni bɛ min fɔ i ka dɔn k'a fɔ Mali société civile ye bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko société civile a ma dabɔ nin kama maa kelen ka t'i jɔ i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen jɔ a la i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ kɛ sababu ye k'i ka dɔn k'a fɔ ka funteni k'a don jamana kɔnɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ masiba la a bɛ se k'a don jamana kɔnɔ ni muso in filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ waati min na a taara Nations Unies tribunal la mun nana n'a ka kɔrɔfɔw ye kɔrɔfɔ cɛjugu minnu bɛ ni a y'o sarada o de ye i ka dɔn k'a fɔ muso in kɔni y'a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ groupe Wagner la e ko i ka dɔn k'a fɔ hali bi ale bɛ k'i sinsin o kumaw kan ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ violation la n'o ye i ka dɔn k'a fɔ droit de l'homme min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ jo sariyaw la i ka dɔn k'a fɔ Mali armée ko an bɛ k'olu Mali armée bɛ k'o bɛɛ lajɛlen lasɔsɔ kɔrɔbɛla in na k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ anw ni groupe kura min kɛ bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'o bɛ wele ko i ka dɔn k'a fɔ Wagner i ka dɔn k'a fɔ ko an ni Mali armée ni olu de bɛ ka cani ka daga jamana k'a sɛgɛrɛ muso in ye nin kɔrɔfɔ cɛjugu ninnu minnu sarada i ka dɔn k'a fɔ a kɛra sababu ye min n'i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw an sɛbɛ tɔɔrɔlen bɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i ye Maliden ye kɔrɔfɔ cɛjugu minnu bɛ yen n'a bɛ kɛ sababu ka anw ka armée k'a démoraliser kɔrɔfɔ cɛjugu minnu bɛ yen an bɛ waati min na komi bi y'an ko i ka dɔn k'a fɔ anw ka armée monter en puissance bɛ sen o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o baaraw bɛ sen maa wɛrɛ ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ anw senkɔrɔ ka taa kɔrɔfɔ fɔ kɔrɔfɔ min ni a bɛ kɛ sababu ye ka bɛɛ lajɛlen da don kuma nɔ i ka dɔn k'a fɔ Burema Alaye Touré a ko i ka dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ cɛjugu minnu ni a bɔlen filɛ ni muso in da kɔnɔ ni olu bɛɛ ma kan tɛ bi olu ni a bɛɛ ma kan tɛ sini a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ a ma fɔ Mali société civile jɔ a la koyi a y'a fɔ a yɛrɛ yɛrɛbakun de jɔ a la o kuma ko Maliden bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko muso in ka kuma olu de ye société civile Mali jɔ a la fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn k'a fɔ ka Mali k'a joro k'olu tɛ to o sira fɛ wa société civile ko yɛrɛ a ma dabɔ o kama koyi société civile a dabɔra min kama o de ye k'a dɔn k'a fɔ jamana an bɛ se k'a lafasa cogo min na saga ani waati bɛɛ lajɛlen na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maaw bɛ yen minnu ni olu b'a fɛ ka jamana k'a buruja waati bɛɛ lajɛlen na ni gɛlɛya taara i ka dɔn k'a fɔ ka jamana kɔnɔdenw sɛgɛrɛ olu minnu ye société civile olu de kan ka wuli jamana bɛ se ka lafasa sira minnu kan olu de kan k'o baara kɛ nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin n'a nana ni nin n'a nana sira nana i ka dɔn k'a fɔ ko a kun ka kan olu ka bɔ ka kuma koyi Badri filɛ an ye min mɔ i ka dɔn k'a fɔ indicateur du renouveau Soumaïla Bala Traoré ale ka sɛbɛn Soumaïla Bala Traoré an b'a fɔ Abu mun ye Fatumata Gindo a fɛnɛ sɔgɔlen ma na Faransi nin waati na an b'a fɔ a ɲɛna ko a Gindo Abu hali bi sirajan t'a ma an bɛ taa ne bɛ n bolo n b'a kari ka don tele la sɛbɛn min bɛ bɔ n'a ye u k'a ma ko Nouvelle Horizon sɛbɛnni kɛbaga ale tɔgɔ de Mahamani Touré a y'a yira k'a fɔ ko mun ye premier ministre mun n'o bɛɛ Burukina ta jamana ale tɔgɔ la an bɛ don min na ko bi Abu Dangoroba in e ko a t'an ka jamana kɔnɔ wa n'o de bɛ tali kɛ Apollinaire Kiyɛlɛmu i bɛna ye k'a fɔ ko ale ye Burukina o premier ministre ya a ye an bɛ don min na ko bi Dangoroba in a sira Bamakɔ yan surɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Dangoroba in nakun tɛ dɔwɛrɛ an ka jamana kɔnɔ Abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Burukina o bɛ transition kɔnɔ wa mun ye Mali an fana bɛ transition kɔnɔ mun ye Burukina premier ministre ye a nakun de ye cikan dɔ o de dira a ma k'a kana cikan mun k'o lase an ka
jamana fama ma n'o bɛ tali kɛ Assimi Goïta i bɛna ye k'a fɔ ko premier ministre ko a nakun ye o ye sɛbɛnnikɛla ko nka i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Burukinabew ka nin premier ministre n'o de bɛ Apollinaire kofɔ Abu a kɔni cunna an fɛ yan kunu tarata don janvier kalo tile 21 i bɛna ye k'a fɔ ko maa mun o taara a bisimila aéroport international Modibo Keita la Abu o tɛ maa wɛrɛ o y'an ka jamana premier ministre ye Dr Sokɛli Kokala Mayiga ale de taara nin dangɔrɔba in ka a bisimila k'a sɛnsɛn ka taa ni a ye sɛbɛnnikɛla ko k'a nakun kɔni ye cikan dɔ de dira ma a bɛna o ɲɛfɔ an ka jamana fama ye colonel Assimi Goïta sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Burukinabew ka nin premier ministre ye n'o bɛ Apollinaire kofɔ Abu a nalen an ka jamana kɔnɔ ani kunnafonidilaw an sigira an baro la a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ nin kana waati jan bɔ ale Apollinaire Abu Safinɛ Jara a bɛ fɛ ka na jamana na walasa mun na ani Sokɛli Kokala Mayiga k'u ka ɲɔgɔn ye ko o hakilina bɛ ale la ko a bɛ nin ka waati jan kɔni ko a b'o bɔ mun ye Burukinabew ka premier ministre ye Apollinaire Abu Safinɛ Jara a ko fɛn jumɛn de ye nin kura k'o fiyɛ nin ko in tɔ la Abu o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye fasoden dɔ de bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ maliden dɔ yɛrɛ kofɔ Abu o de bɔra an ka jamana kɔnɔ ka taama a sen na Abu Safinɛ Jara fo Burukina jamana la o kɛra awɔ mun ye Apollinaire a ko o ma se ka tɛmɛ olu hakili ka cogo si maliden dɔ de bɔra mun ye Mali yɛrɛ kɔnɔna la ka tagama ka taa fo Burukina jamana la Abu Safinɛ Jara a sen na siga t'a la ko o bɛ kanu o kofɔ mun ye Apollinaire Abu Safinɛ Jara ko o ko in ko a y'olu dabali ban kosɛbɛ wa mun ye maliden mun na a taamana Abu Safinɛ Jara o de ye Ibrahima Cissé Ibrahima Cissé ko a taamana Mali la ka taa fo mun ye Burukina Wagadugu capitale kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara mun ye Burukina drapeau ani mun ye Mali drapeau Abu Safinɛ Jara ka nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a di olu ma k'u ka fara ni dabali kɛ Mali ni Burukina ko an bɛ se ka kɛ fédération ye cogo min na Apollinaire ko Abu Safinɛ Jara ko y'ale kamana gan o de hukumu kɔnɔna la mun y'ale ka jamana faama ye n'o bɛ tali kɛ Ibrahima Traoré c'est mon parent non je suis pas d'accord comment non Ibrahima c'est mon parent il parentait il globa là Ibrahima écoutez Ibrahima il faut chercher à connaître Ibrahima Traoré Boubacar Traoré c'est là Tchabouaï mais sa maman a baye Jara il globa là a baye Jara mun bɛ tɛ nin ye juguya ye dɛ Bura a baye Jara Traoré a baye Jara Abu Sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye cɛ belebele min n'ale tagamana ka bɔ Mali la ka taa fo mun ye Wagadugu Ibrahima Cissé o ye wulikajɔ mun kɛ Burukinabew y'a yira k'a fɔ k'u tɛna se k'u bolo da o sen kan abada Abu Safinɛ Jara fo nin cɛ kofɔlen yɛrɛ Ibrahima Cissé Apollinaire y'a yira k'a fɔ ko ale n'a yɛrɛ bɛna don pankuru kɔnɔ Abu Safinɛ Jara fo ka na an faso la yan tabarikala Mali la o ka ɲi sa ani Ibrahima Cissé donna pankuru kɔnɔ fo Mali la awɔ u nana ɲɔgɔn fɛ Mali ni Burukina Sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye nin ko mun a kɛra Burukinakaw fɛ Abu Safinɛ Jara Burukina masakaw y'a yira k'a fɔ olu tɛn'u sigi abada ka nin ko lajɛ o de hukumu kɔnɔna la mun ye Apollinaire ye a y'a yira k'a fɔ ko mun ye bonya bɛ Mande bonyamasegin fana ko o bɛ yen Abu Safinɛ Jara ale nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ale nana ani Dr Sokɛli Kokala Mayiga o sababu kɛ a y'a dɔn k'a fɔ Dr Sokɛli Kokala Mayiga ka taa fara mun ye an ka jamana faama ka colonel Assimi Goïta ani ministre mun bɛ n'o bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔ n'o de bɛ Ablaye Diop kofɔ ninnu ye fasoden ɲumanw de Abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye farafinna ko o kanu ko o b'u la panafricanistes de don Abu Safinɛ Jara ko ale yɛrɛ dangalen don k'a fɔ ko panafricanistes don o de y'ale nakun ye sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Apollinaire n'o de bɛ Burukina premier ministre o kofɔ Abu Safinɛ Jara a kɔni y'a yira k'a fɔ su bɛ taa mun sɔrɔ i t'o dɔn nka i bɔra ka mun kɔni to Abu k'i b'o dɔn fanga b'o olu minnu bolo an bɛ don min na ko bi Abu k'olu tɛna jɛn n'a ye abada Abu olu bɔnsɔnw ma sɔn ka fɛn mun k'o kɛ k'olu k'o kɛ Abu Safinɛ Jara k'u tɛna jɛn n'a ye Umanga jana Fakumata Gino bɛ ka yɛlɛ ne ka parent c'est mon parent non Fakumata fa ko c'est pas son Fakumata Gino c'est mon Fakumata ma jana Ibrahima Traoré c'est mon parent oui bon comme Abel Traoré on voit dans ce sens bana kana ko ɲagamisa voilà bu fana sa mais ne fana ko Assimi ye n tɔgɔma ye e na Assimi ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ jumɛn non mais hali ka da tɔgɔ bɛɛ bɛ daminɛ ni a ye o bɛɛ tɛ ko yan o tɛ aw y'a tɔgɔma k'a ye yan aw minnu tɔgɔ bɛ daminɛ ni M ye yan aw bɛ ka tɔgɔma kɛ Assimi ye est ce que aw tɔgɔma don o ye mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ i ye mɔgɔ tɔgɔ fɔ a mana ja aw bɛ ka tɔgɔ kɛ Assimi tɔgɔma ye mais a yɛrɛ ko k'a y'a ka tɔgɔma dabila ko parce que ko fɛn tɛ sɔrɔ
lenna kari abu sabaningala ko ako munye burukina prime minister ngoni no be apolinaire ko fo akoni ayayira ka fo ko anakunte dore munye tigadi nyonga muno obe jamana flani nyonche ka wati temuno abu alebna ninkura ko ofia ola munye alena jamana fama no be asim kuita ko fo abu ku bena sigi ubna baro ale ko ni na kunye fem nyame dom na ko bibe ko abu sabna jara ko na jamana fama munye colonel shogal ko kala maiga colonel Asim Koita, colonel Abla Djoko, Abukani Numna Sikapma. Tabarka, okay. Abe colonel. Jay Van Colonel. More vide. Look him a colonel Sugal. A colonel. Sugal te colonel. Sugal can have Masali. Ah? Masal. And I captain. Oh, my magic. Abu apolinaire ko nira ka aku abena cliflatama muno ko ke anwa jamana kono aneni cheba chama kono ku ubena nyonye omunya ale nakuni ye Ibrahim Traoré Burkina Masake mon frère abu alebno ka chikane ko lase munya jamana fama ma kana kuyoyi kuna foni bilani anya samaga bon nouvelle horizon Maman Touré ale sabaningala c'est pas notre frère ambe frère do Opma anga kete ne bita anta jamana la ka to fajmeni anta jamana Burkina ke o ta anta jamana ya o ya ta jamana ne bita yo awo o yengoni chena a Traoré ka chena ne bita ki to wedra go ni Traoré wona bita ki to ay bo mal Burkina be kera kele aba ka definition onko ya ka ta fara la Guinée ka ambe kele ameta ye tulu nene tabarkala abu kuna fodo flani anya samaka bo fasiri muna anka mako nouvelle horizon ibonya obala tabarkala munye Brema Degoga ambe folila sama Bintou Keita ibe fo kata bla munye Bintou Silala Zakari Diallo Ibrahim Cissé ambe folila seni bela jilema abu anta suku kono kana nambra suku kono kana kuna foni to abu sabna jira kuma bena ke escroquerie à outrance sur les réseaux sociaux ne ko tuko koy ni jino ba boroge réseaux sociaux ama barati ya nunu iso amate fanfe ami fola se munye folekela makafa na ko ani bara ko ani che kanuna albi alaka kanu jiji arajo ye nura fm ye bi kononto ani nani tomi murumuru duru amela selike ni wati na ka bojela korji konymani ale wada la foli ama benege mo ni wati na ka sarada ka nyeshi alaka yine le haji Mohamed Jalula adinga ani adogoni aka janai jaire be se ka foka kala ne ndu baya ku jalo mori aka foli mo so ngona la aka bugunu kono ko ajalo abuna nyale fo seku yanuke ale beni wati na siba saba ko seku yanuke ani kata faramunya anga dafi mori adama sanugu ale be kunyumani dugumala la fukata fara munye jalo kwafire no ko fora abel lasina jalo ko fo munye kunyumani wore daire suku kona la nunu bela jele uka fulbiya nuna fm 76 33 43 03 abu bolo do ngata beri karo ko fonde be bolo do me boni sebe mini o choko l'indépendant ni greki kamara ale ka sebeni no do ni greki kamara ko ni metal ke kado ka fo vérification na no betal ke vérificateur général de la République du Mali no ye kado ka fo Samba Almundo Babi kado fo ayaka tama breta chakeda mimbe kado ka fo ni obe wole ko chakeda mimbe no be wole ki kado ka fo fond d'aménagement et de protection des forêts et des forêts et du fonds d'aménagement et de la protection de la faune et de la direction nationale des eaux et forêts damuso mona misinga for mi metal ke kado ka fo ji ani kumo amunu be kado ka fo ni uluka bara nyashini me uma do ba fo ko eaux et forêts nyado ka fo tamay aye o yoro magwe mi metal ke kado ka fo Sidi Almu Babu ni oye kado ka fo vérificateur général ni kado ka fo akatamay ngono mi metal ke kado ka fo maje chama ko de yere kado ka fo ni chake dawla kerengane na kado ka fo milliard kilena kunkanve de yere kado ka fo ko o keme maje ko fa jamani nganga war munu ni asoro ni jagada nuna kerengene na ka do ka fo ji ani kumo ko fa ko shi ba munu ni ulu be kai ka do ka fo kulukuru ani siga so na do ka fo vérificateur général ka jo tara o yoro la yira ka fo mi metal ke ka do ka fo 2018 2019 2020 ta se fo 2021 ma uli ka jo en konna na ka do ka fo ni zanani ka do ka fo lara wuli ko ni abulodara miliyari kele ana kunganfe ko o maje ko o de yira ka do ka fo ni yoro ozoforo ka baraka yoro la ka do ka fo ni yoro la mi metal ke ka do ka fo
fɔ a yirala k'a fɔ majaw dabɔ mɛ sira minnu fɛ majaw nana min fɛ o dɔ bɛ taa talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ min n'i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ wele ko la non tenue i k'a dɔn k'a fɔ la non tenue des documents min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ document minnu ni olu kan ka don a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ document donni kɔrɔ kɔfɛ wari minnu i k'a dɔn k'a fɔ wari minnu kan ka sara i k'a dɔn k'a fɔ ko o wari olu ma sara a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka sɛbɛnfuraw k'u ladon sɛbɛnfura minnu bɛ yen ni a bɛ kɛ sababu ye ka wari k'a labɔ i k'a dɔn k'a fɔ wariw kan ka kɛ ka baara minnu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ wari a ma kɛ k'o baaraw kɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye irrégularité financière ta k'a lajɛ CFA wari miliyɔn 100 i k'a dɔn k'a fɔ ani a kunkanfɛn 132 millions i k'a dɔn k'a fɔ a n'a kunkanfɛn i k'a dɔn k'a fɔ irrégularité financière la irrégularité financière k'i k'a dɔn k'a fɔ ko o yera o yɔrɔw la min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ majɛ caman bɛ o yɔrɔw la i k'a dɔn k'a fɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen baara dɔw fana bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ko olu kun kan ka kɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ ji ani kumaw olu n'a nasiraw kan a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ anw ka kumaw a bɛ se ka lakana cogo min na min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ fo ni o ye k'a dɔn k'a fɔ kumagolow ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen ani fɛn lakananen olu wulikajɔw de sɛbɛ wari dɔw fana kun kan ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ o wari kun kan ka taa o baaraw dafɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ miliyɔn 120 a n'a kunkanfɛn i k'a dɔn k'a fɔ ko o sɛbɛnfuraw donna wa i k'a dɔn k'a fɔ o wari o papiyew donna i k'a dɔn k'a fɔ baaraw ma kɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen i k'a dɔn k'a fɔ vérificateur u ka baara in kɔnɔ u y'a ye k'a fɔ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ni ji ani kuma kɔlɔsibaw ta k'a lajɛ ninnu fana i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ don jamana ka cakɛda don cakɛda min kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ a dabɔra kama i k'a dɔn k'a fɔ jamana ka wari dɔw bɛ taa di u ma u b'o kɛ ka baara dɔw kɛ nka u yɛrɛ ka cakɛda fana sigi bɛ min kan o de fana bɛ wari dɔw de fana don i k'a dɔn k'a fɔ jamana a lɛnpoba kɔnɔna na n'o bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ ko recette ko n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ miliyɔn 5 a n'a kunkanfɛn fana i k'a dɔn k'a fɔ ko o kɛra fɛn ye min n'i k'a dɔn k'a fɔ a ma don jamana a ka wandɛ kɔnɔ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni pénalité bɛ ta ka bin olu kan i n'a fɔ yiritigɛ ko la h'a ka jan k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni u bɛ yiriw tigɛ walima ka charbon don ninnu bɛɛ lajɛlen n'i y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ni musaka dɔ sarali fana ka kan sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'o ta k'o lajɛ k'o bi t'i jɔ fɔ 29 millions et poussière a n'a kunkanfɛn i k'a dɔn k'a fɔ ko o fana ma jɛ ko o yera ye min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ vérificateur général i k'a dɔn k'a fɔ waati min na ale kɔni a y'a ka baara kɛ a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ min bɛ wele ko section des comptes de la cour suprême ani min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ procureur de la république près du tribunal de la commune 3 i k'a dɔn k'a fɔ chargé du pôle économique et financier de Bamako min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛnfura a y'a don ni dili i k'a dɔn k'a fɔ ka nin cakɛda ye ka ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ vérificateur ale kɔni y'a ka baara kɛ ka banza o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko a tɔ bɛ sɛbɛnfura a wolomabaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ kiri a bunakun kan Y Kamara ale ka sɛbɛn min n'a bɛ indépendant kɔnɔ indépendant ma aw bɛ foli ta n'u k'u sɛgɛrɛ Bajɛnɛ i b'i bolo kari ka don teliya la an ka taa BT ne bɛ n bolo kari ka don teliya la mais bon ni sɛbɛn an ko min ma ko soir de Bamako fɛn min ye sɛbɛnnikɛbaa ye o de ye Laaya Jara Jarakɛ a kumana a ko k'an ka taa Tombouctou fo ka n'a bila Tomiya mara kɔnɔ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kari dɔ ye n'an ko a ma ko compagnie transport o passager kɔni binganiya taara ka u sɛgɛrɛ bandi dɔw fɛ n'u yɛrɛ siya ma dɔn fɔlɔ nin waleya in kɔni kɛra Tombouctou mara kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ ko ni passager ninnu kɔni bɛɛ bɔra k'u jɔ ni bandi kofɔlen ninnu fɛ fɛn min ye k'u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen taraki ka b'u la o de hukumu kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ ko Tomiyakaw fɛ yen tuguni kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko nin waleya cɛjugu in fana taara ka kariw sɛgɛrɛ minnu kɔni tun bɛ sufɛ boli la n'a a kɛra tɛnɛn tɛmɛnen sufɛla ka na dugujɛ kunun tarata sɔgɔmafɛla la n'o bɛna janvier kalo tile 31 ma banbantiya wale dɔw fɛ n'o bɛ bandu marifatigi dɔw ko fɔ i bɛna ye k'a fɔ ko nin waleya in kɔni kɛra yɔrɔ la an ko min ma ko tɛnɛ ale ni fangaso olu ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔna na fɛn min ye kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko nin bandi kofɔlen ninnu kɔni ye mɔbili caman lajɔ walasa min ye ka a kɔnɔmaw n'o y'a pasa ye kana fuyeli boloda ni fuyeli min kɔni kɛra sababu ye fɛn min ye u taara ni fɛn min ye ni maa kofɔlen ninnu n'o ye bandi ninnu ye fɛn min ye u taara ni wari kɔni ye fɛn min dagosi ka bon kosɛbɛ a ka ja fo ka taa se maaw bolola fɛn nafama caman ma i n'a fɔ telefɔniw a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ fasiri kɛ b'a ka fɔ la fɛn min ye hakilisigi kɔni ye o sɔrɔla ni bamatiya wali fila in na a ka ja fo ka taa se fɛn min ye maa kɔni o ni ma to ni baara kɛwale jugu fila in kɔni na n'o de bɛnna
ni baraka jin ngoni ma parce que ba ka fola fem ye ni ngoni ma to ni ke wale jugu fly ngoni shila soirée Bamako mo ka bidon boldo fem ye fasiri ke ba ye o la ya jara bo ka di tarawli bete bunya obala bajene bonya asebokoro jaranye Abou Safna jarane be mbolo ma karika don telela me boni sebe mi o ka mako le destin o ka me atidda kan atu o kufoa Amadi Diko Abou Diko akumara ako escroquerie sur les réseaux sociaux abuno kufura abe escroquerie ere amu nyonyole no ami dom na kombi anga bololo siro fe no betale ke réseaux sociaux la abu ko ninkele mesababu ye bi ka dangadi anga buna damadian la anga la dala fenkoro aka jafu ka tabla munye anga dinera la abu ko ni mega dankari abela jelena munye Amadi Diko abu ayaira kafoko abeni ngana wati jambo abu ame mado de ko ni munye bololo siro fe no be réseaux sociaux do kofo abu ubu yereke karamogo ye ubu yereke moriye Abou Safna jira uka lainin koni ko adone nukuyi abu fe muna ube manifin koni ki kamana ga ibe na ye kafoko ni manunu ube machama ni akili koni ka nyagami ka akunda u yereka wala sa olu fantani munumbe kuluka nafulo ni ka trabaso ka abla udufa okono sebaningala no be Amadi Diko kofo abu kabo le dessin konala ayira ka fami dom na kompi adugulente mashila kafoko ni ke wole nunu koni ko anyo ile no kosobe anga bololo sro fe na be resources kofo ibe na ye kafo suko ne dugusa jeche dore bita ida sika foko ale karamoye Abou Safna jira ko ale bisinga kabako chairman ko oke abu bete mesira mun fe o de web tv ani kata fra munye page facebook ka ibe na ye kafo ko ubete ma usira de fe adunyira la kafo ko wulika joko ka ke ko danga kadi okonuna web tv sira fe ani kata bla munye page facebook Abou Safna jira feranda balika ke olu bisika bla uka minan kono to ko muna mamune baram ngaka ukata kadi oma Abou Safna jira ko obara ko kanga sigi senga web tv kunda sebeningala no de ba Amadi Diko fo ayira ka fo ne escro kwale nunu Abou Safna jira wala sa ubisegu kan bara juku nunu ke sigata la kube teme munye plateau de sanfe koy plateau munu no libe web tv kan no be bololo okufo be teme usrarika abu munye sebeningala ako ni nunu be bara muni ko ke Abou Safna jira kwa be ka sababu ye munye ayira ka dinew anga la dala fe ngoro Abou Safna jira anga jamana tabiya wire sigata la ka lagushi ko ninta ka asgere munye dana yire kanyeshi munye Allah subhanahu wa ta'ala ma Abou Safna jira ubeka sababu ye ko furanga bo mani fundu suna sebeningala ko ako jone bisigi sigina ka fo ma jone bisigi sigina ka jitemina ka laje Abou Safna jira ko mali dembe soro ka ti sigi munye bololo srofe daga bana kuma do be ni ko shele fe mun ni kulo donala Abou Safna jira klera konala ibe klebe ke akunwashi wa mun adame amun kera ko sanina abu ni aklibe ni chedola nanka mako sakila yaku Abou Safna jira ko le ka bako do ko nun ko lamha ouverture media o sanfala la abu munye sakila yaku sigata la ale de yaira ka fo ko ale beta musoro no fe ko ale be musoro trabaso ka bono yo franchi ka la tina panguru fe ko kuma te ko mobile fe ko ale be se ka lana Abou Safna jira muye sakila yaku ale ni korfo ko shele aka chatri de muno o ba no fe nanga mako orni fene yaira ka fo ko am do na kompi ko sakila dalu ko di ale ma dalu munna ale ne jino be siga boroke dimashi ko be dite ko o minyo anve orni bede noko nunu bi se ka nin kɛ buna ba ale ma se ka fɛrɛ kɛ ka yadi agalise an ka sɔrɔ sila kaw ma dɛ n'o tɛ ordingo kale ni kufaw ku bi se ka temi ma fi ɲɛna Abu ordingo ko mun ye sakila doni na ale ma Abou sigata la ko ale ne jino be siga boroke dimashi ko dite dimashi yɛrɛ tɛ jɛnɛw ka don ye jɛnɛw ka don n'i b'a ɲini ntɛnɛn kunda walima i b'a ɲini juma kunda k'ale ne jinaw Abou Safna jira k'u bɛ ta dite k'u ko min Abou Safna jira an ka taa ne o ti sabali an ka taa Abou Safna jira i bɛ na ye k'a fɔ ko nin ye nin kɔrɔfɔ ko shɛlɛ Abu ale a kɔrɔfɔ fɔ waati la jama sira a ti sira k'a fɔ ko mun ye manifu ni hakili juru carilen don k'u lajɛ Abu o mun fana bɔra ye an bɛ don min na komi bi n'o y'a sɔrɔ sakila ale n'a ka catiribɔden n'o bɛ ordini kofɔ olu tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen cɛ dɔ fana bɔra ka n'i jɔ an ko mun ma ko Madu Tolo sacré Madu Tolo ale fana nana yira k'a fɔ k'ale ni karamɔgɔ dɔ ye ɲɔgɔn ye don dɔ la
Abu Safna jira ko ye alijinɛ ko o yira ale la ale marutu ko ale alijinɛ ka ale ye o ye ko min ye Usman Madani Sherifu Aidara ko ya ale tɛgɛ minɛ alijinɛ kɔnɔ ko y'a sɔrɔ ale marutu la yɛrɛ fa ale aba Abu Safna jira ko olu bɛɛ lajɛlen ko cɛw kana Sherifu tɔgɔ don nin ko nin na ah non u ka Sherifu tɔgɔ bɔ nin ko la awɔ Sebanikala ko Aidara tɔgɔ kana fɔ ko ale n'o Martolo ko Abu Safna jira ko alijinɛ o yira la ale la Abu Safna jira Martolo ka fɔla ko ale karamɔgɔ dɔ bɛ Abu Safna jira ale tɛ se k'o kuma in fɔ koyi ayo an ko to yen Martolo ka kuma nu Sebanikala ko a ko Abu Safna jira o fana mana bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko caatiri kura mun n'o faral'o kan Abu nin fana ye muso dɔ ye muso mun n'an k'a ma ko Atuma Jime n'i y'a tɛmɛna k'a lajɛ ale yɛrɛ wolola ba polisilakaw fɛ nka nin waati laban in na a fana yira k'a fɔ ko ale taar'i jɔ mun ye plateau dɔ sanfɛ Abu Safna jira k'i yɛrɛ kɛ wali yɛrɛmala ye ka wari muguden caman ni k'o sɛlɛ o plateau o sanfɛla o la Abu Safna jira nka o jɛmun kan o kɔfɛ ale ye o wari yɛlɛma mun ni k'o baara k'o sigi sen kan maa dɔ taara a kɔ da fiɲɛ na koyi k'a yira k'a fɔ ko a filɛ ka nin baara min kɛ Abu ko escroquerie dan don a banna Sebanikala ko Abu mun ye Amadu Diko ye a y'a yira k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na a dugulen tɛ maa si la k'a fɔ ko maa dɔ bɛ kaso bonma la bi n'o de bɛ tali kɛ Dramane Dunbiya ni bɛɛ lajɛlen kama ko Denkɔrɔ Abu Safna jira ko ale fana ye yɛrɛ kɛ wari yɛlɛmana ba ye an ka jamana kɔnɔ nka an bɛ don min na ko bi siga t'a la ale kɔgɔ o bɛ kogo naaniw ni ɲɔgɔn cɛla la mun ye Bamakɔ kura kaso bon o kɔnɔ Sebanikala n'o bɛ Amadu Diko ko fɔ a ko nin baara mun n'a bɛ sen n'an bɛ don min na ko bi an ka jamana kɔnɔna la Abu Safna jira ni wuli ka jɔ n'o ma kɛ no o ma kɛ Abu Safna jira a bɛ kɛ sababu ye ni ka dankari diinɛ yɛrɛ la wa Abu Safna jira a bɛ kɛ sababu ye ni ka dankari mun ye fasodenw yɛrɛ ka musaka o la Abu Safna jira a bɛ kɛ sababu ye ni ka jigiwaro ni k'o lase maaninfinw ma Abu Safna jira mun ye Amadu Diko ye a y'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka kiritigɛlakaw Abu Safna jira ani ka taa fara mun ye diinɛ gulomaw kan u kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen de k'o tigɛ sen kan ninnu filɛ ko mun na tan Abu Safna jira u ka misijugu ta gere ma joona n'o tɛ don nataw la ko a kana kɛ tiɲɛni fɛn minnu kun bɛ Abu Safna jira an ka laadalafɛnw a ka ja ka taa fara mun ye an tabiyaw kan maaninfin yɛrɛ kun bɛ fɛn minnu kɛ dogo la Abu Safna jira olu de bɛ t'u sigi kɛnɛ para kan bi k'o papara kɛ Abu Safna jira ko fɛn don ne wuli ka jɔ n'o an ka kiritigɛlakaw m'o kɛ Abu diinɛ gulomaw n'u m'o kɛ ko don nataw la Abu Safna jira ko a bɛna kɛ baara ye dɛ kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ le dessin ale kɔnɔ Amadu Diko ale Sebanikala ye tabarikala bɛɛ tɛ nin b'a f'i ɲɛna nin ye kabako da ye ko ale ni jɛnɛ kun tɛ min o tuma temi fɛn don ne jɛnɛw bɛ temi kɛ jite ayiwa ordinaire ko nin ko kɔni an ka nin bila yan Martolo ko la ilaha Allah ka jɛ kabako don ale ka dɔn ka fɔ teliya la an tɛ don nouvelle horizon i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ nouvelle horizon na Demba Konte a kumana ko i k'a dɔn k'a fɔ arrêt de travail n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka baaraw ka sonsoro école karamɔgɔw k'i kan n'u kɛn bɛ ka o boloda école karamɔgɔ minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ jɛrɛjɛkulu la jɛrɛjɛkulu min bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ syndicat des enseignants i k'a dɔn k'a fɔ de l'éducation nationale signataire du 15 octobre 2016 du district de Bamako i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu u ma da u ka baarabila ma n'u tilara ka sɛbɛnfura dɔ kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ gouverneur ma walasa i k'a dɔn k'a fɔ ko bi tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ janvier kalo in tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ kalo o kalo i k'a dɔn k'a fɔ ni le 25 tɛmɛna i k'a dɔn k'a fɔ ko à partir du 26 i k'a dɔn k'a fɔ ko école karamɔgɔw ko u na baara u na a bila koyi ninnu k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye nin syndicat ta k'a lajɛ a syndicat jɛkulu jama ka ca kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ min ni o bɛ wele ko SIPESCO i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ SINEB ma ani i k'a dɔn k'a fɔ SINEFTC ani COSES i k'a dɔn k'a fɔ FENAREC ani i k'a dɔn k'a fɔ SILDEF ninnu bɛɛ lajɛlen ye syndicat jɛkulu ye minnu ni i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ bureau la bureau min ni o bɛ wele ko syndicat des enseignants signataires du 15 octobre 2016 i k'a dɔn k'a fɔ ninnu i k'a dɔn k'a fɔ janvier kalo a sara i k'a dɔn k'a fɔ a kuntala janyana sabula i k'a dɔn k'a fɔ kabini i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ janvier kalo sara a ma sɔrɔ fɔlɔ o sabula i k'a dɔn k'a fɔ école karamɔgɔw ko u diminen don sabula i k'a dɔn k'a fɔ baarabilanjari u y'o kɛ min n'i k'a dɔn k'a fɔ hakaja grève tɛ sa nka min bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ arrêt de travail ko u kɛn bɛ k'o observer min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sara min bɛ yen ni o ye juin kalo sara ye ko fɔ janvier kalo sara i k'a dɔn k'a fɔ ko tant que ni bolo ma da u kan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kalanw na ko u tɛna o kɛ koyi wa i k'a dɔn k'a fɔ o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ ko k'i k'a dɔn k'a fɔ ko u na kangɛrɛ da k'an ta ka anw ka gouvernement k'a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ gouverneur de district min ni o bɛ Bamakɔ k'u ye lettre sɛbɛn ka ci gouverneur ma
lettre ngonna u ya yira ka fo gouverneur ma mi metalke kadu ka fo ni janvier kalo ndeme ngora kofe kalo o kale kadu ka fo ko à partir du 25 kadu ka fo no ya soro sara o make kadu ka fo le 26 kadu ka fo ko u be classe bela jele daswa ka kile blaukun patrifle anya mi moy kadu ka fo nouvelle horizon kono demba compter alkatibel nouvelle horizon demba compter abu amafu o wati kile na mu ye fuli amala si albi francisco ma anga autorité morale baba adama touré amba alefu nana alefu sa munye bada ibrahim tungora na ale ko fara nyori fiena abe bing batima abo okufo muye entrepreneur du farla nyonga ka jela jakulu ba mu fena ko sigi nanka mako waga eremu abu safna jara muye ibu tungora ale de o nyamaye ibu tungora bing batima abu munye faso dendo wa kaika dendo amedo muna ko bi muye dugukulu ko ere abu safna jara ka sojo ka bampeu abu safna jara sigata la daluni ya don ka ibrahim tungora bo abu safna jara shuya okobi kono ibena ka foko France ani kata tema Allemagne Belgique États-Unis abu ani kana fara fna wera ka so do kanin ka don haba abu bela jele mo wole blamu ibrahim tungara ma bing batima jamroba ya abanga fulla sama France ni watina bango ko atungara ko anibara tabarka bidi ka do ka fo folli tanu ka do ka fo ambe otaka musanjo akwa ku segre ngere nyane ka do ka fo musandola arrangement kulungane sergli ay ka do ka fo la bembele be sino mi metal ke ka do ka fo anjo ke ni oye Abdoulaye Jara ni abe wole ko blo ka do ka fo jojo belebele ale yo soro ka do ka fo kenya ubuna kunka mi ni ka do ka fo abe wole ko diplôme de professorat au diplôme bayre professorat ana mai ka do ka fo au professorat au diplôme sanjo aka o kulugani zerkli ma bela jele la bembelebele be suno do na tawla anyana je bab na ta ke kulugani mara kono kene ka do ka fo masanjo mi metel ke ka do ka fo consultation gratuite la ona nywana chama ambe alabela ma masanjo aka bela jele weleledu kulugani ngaw bela jele ka iseno kwino wala se ka do ka fo cercle kodo masanjo aka ko doronte bli abu sabna jira foli amala se bokar gindo mayere makono kono jela koro ci konale ya nyo de fiena ngo bokar gindo niya ale kufo abu safna jira dangoro bayi mamunumbe aka jaku ka jakmati nyine mine mamunumbe ko kusela goshi keleme ku suro ngoro niya keleme ka mamunu suro munye tension ani kata framuye diabeti ka abu nina kili banaw banana be kono la abu safna jira munye bokar gindo aba bela jele salo ka labo mamunu fena be aka jaku be fe ku yere ken ne ke blendi mu dishi moteri abu safna jira agoshi ledro abu safna jira kata da na fa ko fema ke ibi jigi se me bokar gindo la elma kono la dangoro bayi aka ne dusra 72 74 54 98 foli bela sama bajene wati sira kuma kunja kuma o shela mata tilela bete wati sira amban kan bagan de me ba bela jelen fu fenfet me kan la bololo sira fu fenfet me kan la me fes e fréquence fana sanfe anga kan bu bela jelen ka funya na ko ni medda sigi anga bi kuna fun gafe kene ko sobe wala ni medda siri anga bi kuna fun na ne ala mabashore ke shine amina nyon soro ya wati kelen ula maso Mamadou Adama maiga me fulla sima ina harama iga fulibe kuma so kono ame mariko munye sakone ya bela jelen me fu ya ko gino dogono ka ambassadeur Gawsu Keita jata mani masa ifna ga fuli obe kuma so kono la awa kaba nunu bela jelen me fu barno ekipu bela jelen me fu ko sabga am wuli barno alebni sigi ne ga trafe o kun kalfal ndo munye Yusuf Sogo ne ga trafe o kuma le bulu bololo sa mam kamara mode Burama Traoré bololo kuma ale bulu ayrebe wuli ka jola nala sonama février kalo klem ko ani duru o micro rap a fetia awo micro rap anyanaje awo anniversaire ni ala sonama shina amena la siko sebe le manoma o dona bebe yoyo ambebe fara yoyo abara ne rabu ka kulshi kala abu sab na jera obo bazara pu jala kulshi badi obo fofongo koyi abara mais si za rapero be kulshi serele undo on be blebe ati famu quoi ameta irula fembe changer ameta irula na la sonama sikatala abu ameta ami bela jele foka bela jele wali aketo benina sallallahu